ka foli bɛ an lamɛnbagaw minnu bɛɛ lajɛlen sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la ni waatiw la ka fɔ ɲɛna nin ye Malikura kɛnɛ dayɛlɛn kan ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA Soba la Washington DC kunnafoni ɲɛbilaw kuruba la filɛ nin ye ninnu ye. Mali la Imam Mahmud Diko silamɛ ɲɛmaaba tɔgɔtigiba fanga garalabaga k'a seginniw bɛ kunnafoni jala kan a kanubagaw ni a kɔkɔrɔmadonbagaw ye laseliw kɛ k'a bɛ sira la bi juma in na ka don Bamakɔ san kelen jamana bila kɔfɛ yala Mali silamɛw ka keleya tɔnba ni Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔkɔrɔ nin bɛna segin ka na Mali la wa an bɛna kunnafoniw di aw ma a kan jɛmukan kɔnɔna la. Ukraine jamanakuntigi Volodymyr Zelensky makɔnɔnen do bi lakana tɔnsigi kɛnɛ kan Munich Allemagne jamana kan a tɔnsigi senfɛ Zelensky ne l'Amérique jamanakuntigi Danka J.D. Vance bɛna ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Zelensky tun ye kɔseginniw kɛ l'Amérique jamanakuntigi Donald Trump ka diplomasi hakilinaw talenw na ni a dayiraliw ye k'a fɔ ko Kiev ni Washington ka kan ka bɛn taabolo dɔ de kan yaasa ka Rusi jamana lajɔ a ka waleyaw la Ukraine kan. An bɛna laban ni musow ka kɛnɛ ye o sababuya la komi juma o juma an bɛ taa Bobo Julaso an ka laselikɛla Njayi Jɛnɛba Sanu bɛ ka an makɔnɔ ye ayiwa a bɛna mana wɛrɛ bɔ an ye bi musow ka taabolo kan. Ka foli kuraya aw ye aw k'aw bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye. Imam Mahmud Diko ka kanubagaw ni a kɔkɔrɔmadonbagaw u ye laseliw kɛ ko a bɛna segin Bamakɔ bi san kelen kɔfɛ jamana kɔ kan ka kɛ ni an ka kunnafonidilaw ka laseliw ye olu y'a jira k'a fɔ ko Bamakɔ pankurun jigiyɔrɔ kun bilalen bɛ kɔlɔsiba kɔnɔ bi awa an ka laselikɛla n'o ye Mariam Kuyate ale bɛ kɛnɛ ka pankurun jigiyɔrɔ la yen nɔ a b'an bolo nɛgɛ kan directement na. Mariam an ka foli b'i ye ayiwa mun de kunnafoni bɛ yen nɔ nin waati in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la yala Imam ka nali a laseliw kɛra wa a bɛ sira la ka na wa walima a koɲa a bɛ cogoya jumɛn na? Ayiwa ka da foli fo n'a ye an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo kabini 14h kɔni waati sa ne yɛrɛ bɛ Bamakɔ pankurun jigi soba la yan nɔ fo kana se an bɛ 17h kɔni ma n'a yirala k'a fɔ ko Mahmud Diko ale ka pankuru kan ka jigin 16h waati Mahmud Diko kɔni an ɲɛ ma da a kan fɔlɔ ka pankuru kɔni ma se yan fɔlɔ kabini 16h fo kana se nin waati ma maa si tɛ aéroport la yan nɔ k'i ɲɛ dala Mahmud kɔni Diko kan. Min ye a ka partisanw ye olu kɔni maa damadɔ yɛrɛ bɛ kɛnɛ kan nka olu yɛrɛ kɛlen bɛ k'u yɛrɛ dogo kosɛbɛ yaasa u kana se ka ye force de l'ordre maaw yɛrɛ fana fɛ sabula kabini sɔgɔmada waati fo kana se nin heure ma ne ka kunnafoniyaw d'a ma sisan min ye an ka force de l'ordre maaw ye olu kɛlen bɛ ka pankuru o lamini bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ a bɛ nakɔlɔsigiba de kɔnɔ k'a daminɛ Senu virage fo kana se pankuru jigisoba ma fiyɛli kɔni bɛ ka kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ. Maa si tɛ don pankuru jigisoba kɔnɔ yan nɔ ni i ma ɲininka n'a sɔrɔ i bɛ ka taa Mahmud Diko ale kɔni kunbɛnni de la walima i bɛ ka taa ci wɛrɛ la n'a sɔrɔ i kɔni bɛ ka taa Mahmud Diko kunbɛnyɔrɔ kɔni la i bɛ lasegin an ma maa si kɔni ye k'a fɔ ko karibaw fala walima mobilibaw fala i n'a fɔ Mahmud Diko ale ka kunbɛnniw bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen o kɔni si kɔni ma ye a ko la. An kɔni bɛ ka kunnafoniyaw lase an ma waati min kɔni na Mahmud Diko kɔni sen ma cu Bamakɔ a bɛ se ka kɛ a bɛ sira la ka na nka an ɲɛ kɔni ma da a kan fɔlɔ an yɛrɛ ye maa damadɔw yɛrɛ ɲininka Bamakɔ pankuru jigisoba la yan n'a sɔrɔ Alger pankuru o dɔ yɛrɛ sela Bamakɔ kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko ayi pankuru si ma bɔ Alger ka se Bamakɔ kɔnɔ bi nka an y'a jigiya k'a bɛ se ka kɛ a bɛ air Mauritanie ta ou bien Ethiopian air ta nka an kɔni ma Mahmud Diko an ɲɛ kɔni ma da ale kɔni ka fɔlɔ an bɛ waati min na i ko sisan nka min kɔni ye Mahmud Diko yɛrɛ o fɛmɔgɔw kɔni ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a fankelen kɔni t'u la Badalabugu an ye kunnafoniya minnu yɛrɛ sɔrɔ a fɛmɔgɔ dɔw yɛrɛ fɛ yaasa ni a sera Bamakɔ yan nɔ olu bɛ se k'a kunbɛn cogo min na ka ɲɛ nka a bɛ i n'a fɔ ko kɔni bɔla maa caman kɔni jigi kɔrɔ. N'i y'a ye Mahmud Diko yɛrɛ ale ka nali yɛrɛ kɛla fɛnba ye mankanba ye Bamakɔ k'a d'a kan kabini a taara Algérikaw fɛ yen nɔ n'a ni Algérie yɛrɛ ɲɛmaaba ye ɲɔgɔn ye min yɛrɛ kumana jamana yɛrɛ ka sécurité ko yɛrɛ kan o yɛrɛ kɛla sababu ye sa ka gɛlɛyaba don Mahmud Diko ale ka koɲaw na ne yɛrɛ kɛla sababu ye magaw cayali la kosɛbɛ an fɛ yan Bamakɔ.
Ayiwa an ka lamɛnbagaw ye nin tun ye an ka lasilikɛla Mariam Kuyate ye ale bɛ nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Pankuru Bamakɔ Pankuru Njigiso kɔnɔna la kɛrɛfɛ yen nɔ kabi tilegan fɛ a y'a fɔ cogoya min na a ka lasilikanw na k'a bi yen nɔ awa a ma fɛn ye wa a ma fɛn fɛnɛ mɛn mɔgɔw yɛrɛ man ca ten kosɛbɛ ko Mamudu Diko ka kanubaga minnu bɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ awa k'olu yɛrɛ b'a la ko ka u dogo o tuma na an bɛ foli k'i ye Mariam Kuyate ayiwa k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin kun y'an ka lasilikɛla Mariam Kuyate ye ka bɔ Bamakɔ Senu aéroport la a tun bɛ ka kuma an ye Mamudu Diko ale ka lasili min tun fɔra a kanubagaw fɛ k'a bɛna ayiwa a ye o kunnafoniyaw da an ma an ka foli b'i ye damadɔ dɔrɔn nata ninnu na Faransi sɔrɔdasiw minnu dagalen bɛ Côte d'Ivoire jamana kan a bɛna u ka minɛnw cɛ ayiwa a kibaruya tun dira kabini san 2024 laban waatiw la président Alassane Ouattara fɛ Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka lamɛn. Degeli baara dɔw kɛra ni dali ye ka marifa ci min kɛra Côte d'Ivoire finitigiw ani Faransi finitigiw cɛ. Nin ye degeli baara labanw de ye min bɛ ka kɛ jamana fila finitigiw fɛ. Faransikaw ka finitigiw dagayɔrɔ la Port-Louis, Abidjan, jamana faaba kɛrɛfɛla la. Tile damadɔ dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la février kalo tile 20 Faransi jamana finitigiw ka nin dagayɔrɔ in bɛna labila ka di Côte d'Ivoire jamana ma. Donc on est sur une séquence. An bɛ baara sira labanw de kan min nafa ka bon n'a fanga yɛrɛ ka bon kosɛbɛ. N'o bɛna laban ka kɛ ni an ka dagayɔrɔ labilali ye Port-Louis ka di Côte d'Ivoire jamana finitigiw ma. Min baaraw sigira sen kan ni hakilijagabɔ ye wa an ye baara kɛ a ko kan de waati jan. De manière bilatérale. Ni y'a kalo caman ye jamana fila ninnu finitigiw kelen do ka wulikajɔ labɛnw sabati min bɛna bila tarigu kɔnɔ. Jamana fila bɛɛ ka bandiri bɛna gulon fiɲɛ la. Colonel Romier Kofi ye Côte d'Ivoire jamana finitigi ye. Nous devons an ka hakilina yetaw yɛlɛma an ka marayɔrɔ kɔnɔ yan n'o ye caserne ye. Nin kogo min filɛ nin ye finitigiw ka commandement kɛrɛfɛla la tun yelen do ka ban. Faransi jamana finitigi minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin sɛbɛnni minnu bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye bɛna bɔ yen wa o kɔfɛ an yɛrɛ ka finitigiw ka commandement min bɛ an ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko kan général de corps d'armée Ouattara Thomas Touba Dakin. Côte d'Ivoire jamana kɔni jatilen do i n'a fɔ Faransi jamana ka teriya sira jamanaba dɔ farafina gunkana kilibiyan fan a bɛ ɲini ka se finitigi 1000 ɲɔgɔn ma minnu bɛɛ lajɛlen tun labilala ka n'a ye n'u ka baara dɔ tun kan ka kɛ jɛkulumaw olu kɛlɛli ye ka fara u ka wulikajɔ dangariliw bɛɛ lajɛlen kɛlɛli kan Sahel kɔnɔ sanko jamana minnu bɛ ka taa farafina gunkana kɔgɔjidanya fan fɛ n'o bɛ wele ko Golfe de Guinée fo ka se nin waati laban ninnu ma Faransi jamana finitigiw ni Côte d'Ivoire jamana finitigiw kɔni bɛ u ka degeli baaraw la min bɛ ka kɛ ni mugu ci ye ani fɛnɛ ka fara degeli yɛrɛ siraw taabolo yirali kan kɛlɛ fan fɛ. Ni mugu ci degeli yɔrɔ min filɛ nin ye Faransikaw ka finitigi adjudant chef Frédéric de bɛ ka kɛlɛ degeli kɛcogoya fɔlɔw jateminɛ ni Côte d'Ivoire jamana finitigiw ye nin yɔrɔ in na yan. Ensuite, tout ce que vous voyez, le bardage, là, en fait, ça cache. Anw bɛ nin yɔrɔ in na yan ni jateminɛli cogoya fila de ye. K'u ladi k'u dɛmɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ka fan ye ka cogoyaw yira u la u bɛ se k'u yɛrɛ ka taa siraw dɔn cogo min na De façon à l'orienter. u bɛ se ka k'u yɛrɛ ye cogo min na ka nin degeli baara ninnu lawaleya nin degeli baara yɔrɔ minnu bɛna labila Faransi jamana finitigiw fɛ baaraw sigira sen kan fan fila bɛɛ lajɛlen ka hakilina kɔnɔ walasa ka se ka Faransi jamana finitigiw ka yeli dɔgɔya farafina gun kan. Sibiri nata la Congo jamanakuntigi Félix Tshisekedi makɔnɔnen do farafina keleya tɔnba Union africaine ka san o san ɲɔgɔnnajɛ kɛnɛw kan a tile 2 tɔnsigi senfɛ ɲɛmɔgɔ sugandi bɛna kɛ kokura ayiwa cɛbɔ 3 bɛ a jɔyɔrɔ nɔfɛ Djibouti kɔkanko ɲɛmɔgɔ n'o tɔgɔ ko Mahamudu Ali Yusuf Kenya fanga garadabaga kulu fɔlɔ ɲɛmɔgɔ Raila Ondimba ani Madagascar kɔkanko kotigi kɔrɔ dɔ Richard Randriamandrato olu de ye nin cɛbɔ 3 ninnu ye minnu kan bɔlen do nin jɔyɔrɔ ninnu nɔfɛ ayiwa nin sen in na a yirala k'a fɔ a ɲɛmɔgɔya a kan ka di farafina kilebiyan kɔrɔyan fanfɛla jamana mɔgɔ dɔw ma. Ni y'an selen ye an ka kunnafoniw ta ko fɔlɔ laban wagatiw ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan an bɛ an tulo kɛrɛmu bɔ sisan ka segin ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔni. A
tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ. An balimaw ani yan tuma dɔgɔkun tɛmɛnen février kalo o tile 4nan na Mali jamana fanga cɛkɛdaw ɲɛmaw u ka ladala ɲɔgɔn ye la u ye sariya laɲini 3 bɛrɛbɛn mun ɲɛsilen bɛ salen kan i n'a fɔ nɛgɛjuru siraw baaradaw o ni dɔlɔbaga ka fara nafolo ni wariciw fiɲɛ sira fɛ o hukumu kɔnɔna na ntɛnɛndon Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ ani nafasɔrɔ sira o ni sɔrɔko ministri olu ye baro sigi kɛ ni kunnafondila ye yaasa ka ɲɛfɔli kɛ nin laɲiniw kan nka aw yɛrɛ hakilila ye jumɛn mun de kan ka kɛ ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo o tile 14 jamukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA banbara kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa a y'a jija dɛ nin kana fɔ aw kɔ. Ni an seginni kana an ka Malikura jɛmukan kɛnɛ kɔnɔna la k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna halisa aw b'an ka kunnafoni de kɔnɔ ayiwa ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba kɔnɔna la o tulo bɛ Kayatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Ukraine jamanakuntigi Volodymyr Zelensky makɔnɔnen don bi lakana tɔnsigi kɛnɛ dɔ kan Munich Allemagne jamana kan awa a tɔnsigi senfɛ a yirala k'a fɔ ko Zelensky ne l'Amérique jamanakuntigi dankan JD Vance ka kan ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Zelensky tun ye kɔsegin kɛ l'Amérique jamanatigi kuntigi Donald Trump ka diplomatie hakilina talenw na ni a da yiral'u ye k'a fɔ ko Kiev ni Washington de kan ko u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka taabolo dɔw sigi sen kan yaasa ka sira tigɛ Rusi jamana ɲɛ a ka waleya ninnu na Ukraine jamana kan Mariam Tarawele bɛ y'a ɲɛfɔ. Donald Trump tun y'a lase arabadenw k'a ni Rusila jamanatigi Vladimir Putin bɛna ɲɔgɔn ye Arabi Saoudite jamana kan. Kumaɲɔgɔnya kungurunin tɛmɛlen kɔfɛ u maa fila ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra nɛgɛjuru sira fɛ. O kumaɲɔgɔnya min senfɛ u y'a jalatigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ yɔrɔnin kelen k'u bɛna kumaɲɔgɔnya bɛnkanw siraw ɲinini daminɛ walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ Ukraine jamana kɛlɛ la. Kremlin ka kumalatɛmɛla ye a lase alamisadon ko Arabi Saoudite jamana jatilen don jamanaw fɛ min bɛna kɛ nin jamanatigiba fila ka sigi ka kuma o kɛyɔrɔ ɲuman ye nka ko kunnafoni jɔnjɔn foyi ma di a koɲɛ kan an bɛ waati min na. Kumaɲɔgɔnya sira fɔlɔ minnu tɛmɛna Rusila jamanatigi ani Ameriki jamanatigi ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛw kɛra taabolo sira gɛlɛnw de ye Ukraine jamana ani Europe jamana ma. Jamana minnu ni olu bɛ Nordique ani Balte olu ye a lase bataki dɔ kɔnɔ bi juma ko Ukraine ani Europe fila bɛɛ lajɛlen fɛnɛ ka kan k'u sen don ni kumaɲɔgɔnya bɛnkanw ɲinini na ko n'o dɔ bɛ ɲɛsin Rusila jamana ka kɛlɛ sariyaw kan ka taa Ukraine jamana ma. Ɲiningali tɔ min bɛna turu min kan Munich o lajɛrɛba senfɛ lajɛrɛ min daminɛna bi juma Allemagne jamana kan n'a sigira lakanako kun kan. Ameriki fanga ɲɛmɔgɔ G20 ye wele bila Europe gungana jamana ɲɛmɔgɔw ma k'u ka sɔn k'u sen don ni kumaɲɔgɔnya in na n'o dɔ bɛ ɲɛsin dunanw ka ko kun kan. Tile kelen mobilitigi dɔ ka dangarili wale min kɛra Munich ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira ko sigana mɔgɔ min ye nin walejugu kɛ ye Afghanistan jamanaden ye. An bɛna l'Amérique jamana kan yan nɔ démocrates wasadenw olu ka sariyatigiw ye laseliw kɛ arabadon na k'a fɔ ko l'Amérique kɔ kan ko dɛmɛw tigɛliw Trump ka fanga fɛ bɛna jamana bila lakanabaliyaw kɔnɔna na. Républicain fɛnɛ taw ye a yira k'a fɔ awa ko sɛgɛsɛgɛli a furuba nafolo baaracogoyaw kan USAID fɛ ye jagoya de ye. Catherine Gibson bɛ waa ka laselikɛla wasabulon kɔnɔ ka laselikanw don min mana bɛ bɔ an ye namajara fɛ an ka lamɛn. Jɔrɔw ni gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ bawo États-Unis bɛ dɛmɛ min kɛ kokanko jamanaw ye o jɔra nka o bɛɛ n'a ta kokanko dɛmɛ in jateminɛw bɛ sen na a kan. Chris Coons ye démocrates ka politikitɔn sénateur ye. We are losing decades of experience and insight. A bɛna kɛ tiɲɛni ye an ma bawo an ye dɔnni ani hakili ɲumanw sɔrɔ san 10 kɔnɔ an ka dɛmɛ in kosɔn diɲɛ kɔnɔ. An bɛna an ka baarakɛɲɔgɔnw janfa n'u y'u ka fɛn bɛɛ bila u ka jamanaw kɔnɔ ka tugu an kɔ. Their communities and countries by publicly aligning with us. Araba tɛmɛnen dɔnnibagaw dɔ y'a fɔ wasadenw ye ɲɔgɔn ye dɔ senfɛ ko États-Unis ko kanko dɛmɛ min bɛ bɔ foroba nafolo la kɛmɛ sarada a hakɛ ye kelen pewu de ye nka a jirala ko nafolo in ye tiɲɛni de ye. Jeremy Konendek ye maafɔlenw ka jɛkulu ɲɛma ye diɲɛ kɔnɔ ani baɲumankɛtɔn USAID baarakɛla kɔrɔ dɔ. USAID has been the target of a USAID baɲumankɛtɔn Elon Musk ni États-Unis jamanakuntigi ka laɲini ye de ka latunu u ye kalon fɔ a ka baarakɛcogo kan k'a sɔrɔ USAID baaraw ye ka Ameriki ka nafa sɔrɔ siraw de lafasa diɲɛ kɔnɔ. Républicains ka politikitɔn n kɔni bɛ ka cakɛda min tɔgɔ
dɔcu de lafasa n'o ye marabaga jɛkulu baarakɛcogo ɲuman cakɛda ye ni nafolotigiba Elon Musk ba ɲɛmaya la wa Lindsey Graham ye républicainw ka sénateri ye ko DOGE cakɛda ɲɛ fɛɛrɛw de ye ka dansigi nafolocɛni na. USAID is a agency that let us USAID tun tɛ baara kɛ anw ye ne y'a jira waati bɛɛ a nafa ka se an ma fo k'an bana. And what I have seen makes me sick to my stomach. Nga jamana kuntigi Donald Trump ye laɲiniw dɔ jira ko baɲumankɛtɔn dɔw bɛ taa n'u ka dɛmɛbaaraw ye hali n'a y'a sɔrɔ fanga sina politiki tɔn n'o ye démocratiw ye u ka sénateur dɔ y'a jira arabadon ko ka dɛmɛw kɛ Elon Musk DOGE ɲɛma. Ayi an ni cakɛdaw ɲɛmaw de ka baarakɛ ɲɔgɔnya dɔn wa ne ni jamana kuntigi kumana walasa ka dɔn n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ de b'a fɛ an n'u ka to ɲɔgɔn fɛ. Yiriwali dɛmɛ ogumu kɔnɔ États-Unis bɛ baarakɛlaw ba 100 de dɛmɛ wa USAID baarakɛla ba yirikaw cɛ la muso dɔ bi a tɛ baara la a y'a jira ko Ameriki ka dɛmɛ njoli ye gɛlɛyaba de ye u ma. An ka baara tiɲɛna wa an tɛ mɔgɔ jagoya ka Ameriki bonya nka u mako bɛ dɛmɛ min na u ka baarakɛ ɲɔgɔnya la an b'o kɔni kɛ. Ameriki jamanaden minnu tun bɛ baara kɛ USAID baɲumankɛtɔn kɔnɔ ani baɲumankɛtɔn wɛrɛw la Ameriki tɔgɔ la u ye jalakili sɛbɛnw bila jamana kuntigi Donald Trump n'a ka marabaga jɛkulu ma k'u ye sariya sunba soso u kɛlen ka USAID baara lajɔ nka marabagaw ka politiki tɔn mɔgɔw n'o ye républicainw ye ko Donald Trump bɛ ka baara de kɛ i n'a fɔ a y'a laɲini cogo min. Ayiwa sisan an bɛna taa Bobo Julaso Burkina Faso jamana kan an ka kunnafoni lasela Njayi Sanu bɛ kan an makɔnɔ musow ka kɛnɛ sigili olu la bi a bɛna kuma Saint Valentin de kan Njayi an ka foli b'i ye. Njayi bɛ Saint Valentin la bi dɛ a ye bilenman don ka fugula don ayiwa misaliya jumɛnw b'i bolo bi k'a fɔ an ɲɛna an balimamuso musolakaw ka Saint Valentin yɛrɛ taabolow kɛcogow kan. Kayatu ne ka fori b'i ye kosɛbɛ kosɛbɛ cɛ fara muso kan denmisɛn ani makɔrɔba diɲɛ fantan naani bɛɛ ra an mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ an ka fori lakuraya no aw ye kabini Bobo Julaso Jarabi Sugura bari bi ye Saint Valentin an ka baro a baabu bɛ taa olu kan. Kayatu bi ye juma ye o taara bɛn février kalo tile 14 ma loo min kɛrɛkɛrɛra ka di maa jarabilenw ma diɲɛ fantan naani bɛɛ ra Burkina Faso kɛrɛkɛrɛnyana Bobo Julaso an fana bɛ nin lon nin lɔn bari nin lon mana se min ye Saint Valentin ye ni anw kɛni lo ko lon jati ka fara an ka lon belebelew kan an bɛ bololafɛn lasabati an n'an kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bololafɛn ninnu olu kɛn do i n'a fɔ olu bɛ an ka kanuw lakuraya olu bololafɛn ninnu fɔnɔ a ka dɔn ko muso olu kɛni lo k'o maa kɔnɔ kosɛbɛ bari an ka Saint Valentin ɲagaɲagali ka bon ni a bɛɛ ye maa min n'i sera ka kado sɔrɔ k'a di i ka jarabi ma bi o kɛra i n'a fɔ i y'i ka kanu ɲɛnamaya o de kosɔn kabini lonjan ka kon ni Saint Valentin lon nin ye jarabi sugu kɛn do ka fiti perepere muso ni cɛw ra bɛɛ bɛ kɛ ka boli fan bɛɛ fɛ ka taa fɛndenni dɔ sɔrɔ k'o di i ka seri ma ayiwa bi an bunna maa jarabilenw la k'an nɔrɔ la kosɛbɛ fo ka sanu kɛ so ra ka t'o dara kuma wɔgɔbi k'a lɔn o ka hakilinata ye mun ye Saint Valentin kan o ka ɲagaɲagaw o filɛ nin ye. Saint Valentin. Bobo Julaso sugufiyɛba n'a dalamini bɛɛ ɲagalen balo Saint Valentin nɔfɛ. Doni kuraw nani lo ka yɔrɔ bɛɛ tiɲɛ jarabi minɛnw na nga fɛn min bɛ don musow ɲɛkɔrɔ olu ka siya n'a bɛɛ ye. Saint Valentin bɛ ne kɛ ka bayaw bɔbɔ aya nouveautéw bɛ yen lumière taw bɛ yen nin ta ko Aïcha Tremblay ayi bayaw filɛ nin nouveautéw la ɲɛba kɔɲɔmuso bayaw a filɛ Saint Valentin. An y'anw yɛrɛ sɔrɔ Abdul Salam Ouedraogo ka gwa kɔrɔ a y'an ka kuma sɔn jira. Vezu fana bɛ san vitrine poupée den b'a kɔnɔ olu bɛɛ ka di musow ye. Saint Valentin ka di commerçant na sa. Ka di commerçant na wa. Fɛn bɛ kɛ jarabi sugu ra sanni lo minɛnw bɛ lajɛ kosɛbɛ ka sɛgɛsɛgɛ ka yuguyugu ka tɛrɛmɛ ka tila k'a san o tɛ ɲina fɔnɔ emballage kɔ. Madi Sawadogo ale ye Saint Valentin sugu jɔ tɔnɔ na. Sunguru bina musow bina dɔndɔn lo kanu lo. Sunguru minnu jarabilen lo o si ma ɲina ni lo ni kɔ
Sanata Kieru bɛ sanni na. An nana Saint-Valentin cadeau san ka taa di n ka bébé ma parce que bi Saint-Valentin le. E mun choisi ka bébé? Ceinture ani montre. E fana ye cadeau sɔrɔ wa? E mun sɔrɔ cadeau? Ni poupée sɔrɔ ani o fait poupée ani fleur. Wolo cadeau ya? Mama ka parfait san. Samata Traoré ale y'a buramuso bilasira ka na ɲɛnafɛn sugandi. Olu fana ta wagati de sera a ko a bɛna cadeau san ka taa di n dencɛ ma ale kosɔn fana nana bilasira ka to ka yira min ka da yɛrɛ min ye. Fara Ibramuso ka kana fɛn dɔ ta cadeau o tuma cadeau wolomani no la. Bon an kɔni wula k'a sɔrɔ ɲami ma parce que ko n'i bɛ Saint-Valentin n'i bɛ fɛn san k'a di i ya kamalen ma parfum n'i ka parfum san ka d'a ma k'a bɛ se ka gɛlɛya don ni ɲɔgɔn cɛ quoi. Musomisɛnninw b'o taara maakɔrɔbaw fana ma ɲina u ka cɛkɔrɔbaw kɔ. Absetu Lengani filɛ nin ye. N ka cadeau yɛrɛ san k'a bɛ min fɛ mais goût dɔ ko a k'a bɛ goût dɔ fɛ n denw k'a san donc n bɛna d'a ma. Musow bɛ bololafɛndiw kɛ wa o bɛ kɔjaabi fana kɔnɔna o kanubagaw yɔrɔ. An ka Sandrine Bikaba lamɛn. An m'an ka chérie ka cadeau labɛnna an fana b'an taw kɔnɔna. E bolo produit ka chérie? Ne ye tableau ni montre le prévia ye. Olo ka da ya? E yɛrɛ bɛ bolo kɔnɔna? Ne bi bouquet d'argent de kɔnɔna ni poupée. Ka bololafɛn di i kanuɲɔgɔn ma o le ye Saint-Valentin diya ye muso caman fɛ i n'a fɔ Madoni Dawo. Occasion le ka yira mɔgɔ min ko ka di ye i b'a yira la ko bon a tigi ko ka di ye vraiment quoi i bɛ cadeau k'a tigi ye. O lon kelen sugandini san kɔnɔ o man kan ni ɲinan ye Afisatu Sanu fɛ. San kɔnɔ siɲɛ kelen no lon bɛɛ tɛ dɔn an fana b'o demander o ka na an dusu suma ni cadeau misɛnninw ye hali n'a ma kɛ fɛnba ye c'est juste le geste qui compte quoi. Bɛɛ n'i ka hakilinata février kalo tile 14 kan Ibrahim Niasse ye jagokɛla dɔ ye. Yasmine bɛ yen, Fatou bɛ yen, Bintu bɛ yen, o bɛɛ bɛ yen. Bon n'an ka bɛna cadeau san ka di o bɛɛ ma a bɛ kɛ dra ye. Ya bon ne bɛ bisou de di Saint-Valentin na. Jarabi tile ni tile tununa Absetu Palenfo ka kuma na. Bon mais voilà premier ko familial o bɛ mais sans tani bon a tete quoi. Jarabi tɛ tugu. Ibrahim Pare yan seere ko janfanjugu danni tɛ cɛlakan dɔrɔn ma. A ye cadeau di min ma a tilala ka taa ale cadeau tɔgɔ la ale k'ale tɔgɔ la yɛrɛ tilala ka munumunu ka na s'a tigi yɛrɛ ma. Voilà, donc moi je trouve nous avons malhonnêteté le ya kanu ni kanu yɛrɛ ni kanu bi nunu ko nti kɛ quoi. Jamila Ouattara b'a faamu ko jarabi danni tɛ fɛn di ɲɔgɔnman dɔrɔn ma. Cadeau di ti kun ye ka to ɲɔgɔn fɛ Saint-Valentin su fɛ a bɔ ka taa sigi yɔrɔ dɔ la ale le ye kun ye a bɛ se ka cadeau di ma ka tila ka taa bɔ ni mɔgɔ wɛrɛ su fɛ. Awa Lalu ka hakilinata ra kanu lon kɛrɛkɛrɛyani tɛ. L'on bɛ Saint-Valentin de fait. Donc a ma kɛ comme une jour exceptionnel lo i bi cadeau di parce que n'an y'a ta o ma an bɛna kɛlɛ kɛ famille la l'o mina ni cɛ ma la cadeau di ma ou bien ne ma cadeau di cɛ ma a bɛ kɛ kuma caman ye. Musa Aidara ale ka siraden kelen tɛ Saint-Valentin na. Ne t'a lɔn dɛ n y'a mɛn dɔ ko le 15 dɔ ko le 14 bon n tɛ foyi lɔn a la. Bintu Diallo ale n'a ka Saint-Valentin minɛ cogo. I bɛ se ka bon labɛn ɲalama ka wusulan ɲalama don ka parfum ɲalama fiyɛ ka nuisette ɲalama don bɛ pendeli ɲalama siri ka tobili ɲalama min ka d'a yɛrɛ ni ye i b'o toba ye bon et puis a bɛ soirée ɲalama passer. Sunguruden minnu bɛ kalan na dɔw ye nin wagati nin kɛ jagoɲini wagati ye. Kayatu dusukunbana lo a ma nɔgɔ an bolo i kɛtɔ k'a ye i n'a fɔ an bɛɛ ɲɛbara cogoya min na cɛw ko Saint-Valentin musow ko Saint-Valentin Flangueur ko Saint-Valentin, maakɔrɔ ko Saint-Valentin, hali sigaw bɛ kɛ ka bobo julaso girin n'a kɔnɔna ko ye ka minɛmisɛnw don minɛ kunba la walasa ka Saint-Valentin kunbɛn ko ɲuman ni timinadiya ye. Bɛɛ b'a fɛ ka fɛn misɛnnin dɔ sɔrɔ k'o di i ka dusukunni ma hali n'a y'a sɔrɔ dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu cadeau ninnu o ti wajibi ye jarabi k'o ka kɔrɔ ni bololafɛn ye. A mana kɛ ɲa o ɲa nunu bɛɛ b'a yira k'a fɔ Saint-Valentin a bɛ haju min na an ka musow bolo bobo julaso ɲɛyɔrɔ la nka mi fɛn fɛnɛ f'i ɲɛna san'an ka ɲɔgɔn labila i k'a lɔn ko caman bɛ sa ɲɔgɔn bolo bi bari i sen n sen o le bobo kan caman ka darafile kabini Saint-Valentin n'a daminɛ. Ayiwa an ka foli bi ye Njayi Sanu k'a fɔ i yɛrɛ fɛnɛ ɲɛna i san o san i ni Saint-Valentin
yalo i fana y'i ka cadeau sɔrɔ i ka fleur b'i bolo la love b'a kan ayiwa ala ka san wɛrɛ ta jira an kɛnɛ na k'a ɲina kanubagaw bɛɛ lajɛlen na ko kanukɛlaw bɛɛ san o san ka fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Njayi Sanu kumakanw ye an ka laselikɛla ka bɔ Bobo Julaso a tun bɛ k'an ka mana bɔ fɛn min ye Saint Valentin ye o ka ɲɛnamayalidenw o misaliw kan an ka foli b'i ye ayiwa sisan an bɛ taga an bɛna Siyaka Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kan. Senantolanta bunagun kan CAN U17 n'o ye farafinagun senantolanta ɲɔgɔndan belebele ye min bɛ senantolantana denmisɛnninw ko fɔ cɛmanninw ko don minnu si ma tɛmɛ san 17 kan o ɲina san 2025 ɲɔgɔndan tirage au sort kɛra kunun Caire Égypte jamana kan Mali bɛ ye a kɛnɛ kan a ɲɔgɔndan bɛ tan Maroc k'a daminɛ marisi kalo nata tile 30 ka kun cɛ avril kalo nata tile 19 san 2025 in na kulu n'o ye groupe ye u dantigɛlen filɛ groupe A kɔnɔ Maroc, Jatigi, Ouganda, Tanzanie et Zambie. Groupe B connaît Sénégal, UNIFAC 1, Union des fédérations de football d'Afrique centrale, Otchebokele, Afrique du Sud et Égypte. Groupe C connaît Burkina Faso, Gambie, Somalie et Tunisie. Groupe D connaît Mali, Angola, Côte d'Ivoire, UNIFAC 2, Union des fédérations de football d'Afrique centrale 2, Otchebo. Minye CAN U20 ye, nous ye farafinagun serantolantan ɲɔgɔndan belebele ye. Min bɛ farafina serantolantana cɛmannu ko fɔ minnu si ma tɛmɛ san 20 kan o ɲɔgɔndan tirage au sort fana kɛra kunun Caire Égypte jamana kan a ɲɔgɔndan bɛ tan Côte d'Ivoire kaw fɛ k'a daminɛ avril kalo nata tile 16 k'a kun cɛ mai kalo nata tile 18 san 2025 in na tirage kɔfɛ groupe dantigɛlen filɛ groupe A kɔnɔ Côte d'Ivoire Jatigi RD Congo Ghana Tanzanie ani UNIFAC 2 Union des fédérations de football d'Afrique centrale 2 o cɛbɔ. Groupe B connaît Nigeria, Égypte, Afrique du Sud et Maroc. Groupe C connaît Sénégal, Zambie, Kenya et Sierra Leone. Minye CAN U20 ye o ɲɔgɔndan jɔyɔrɔ naani fɔlɔ tigiw olu bɛna u ni yɔrɔ ta Coupe du Monde 2025 U20 o kɛnɛ kan Chili jamana kan ka daminɛ septembre kalo nata tile 17 ka kun cɛ octobre kalo nata tile 19 san 2025 in na jɔyɔrɔ fɔlɔ tigi jɔnjɔn tabaga ka fara jɔyɔrɔ filanatigi kan jɔyɔrɔ sabanatigi ani jɔyɔrɔ naanatigi ni ɲɔgɔndan kun cɛra olu de bɛ ye farafina tɔgɔ la Coupe du Monde U20 kɛnɛ kan Chili jamana kan VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don. Ni mena dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na ka an ka dɔgɔkun kunnafoniw kuncɛ an ka sani an ka wuli an bɛna a fɔ aw ɲɛna a bɛna Mohamed Ture sɔrɔ an b'a fɔ kɛnɛ kan bi a bɛna barosigi kɛ Mali fanga mɔgɔw ye a danatigɛli min kɛ ka douanier salen fara téléphone siraw olu téléphone ciliw o waleyaw ani fɛn caman wɛrɛw kan ayiwa n'aw bɛ fɛ k'aw da don baro la ayiwa a b'a sɔrɔ fitirimagɛn waati la an b'a fɔ baro kɛnɛ kan ayiwa aw bɛ se ka nɛgɛjuru siraw ci an ka WhatsApp siraw fɛ ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna ayiwa aw bɛ happy Saint Valentin o y'anw ta ye anw b'o fɔ anglɛkan de la sabula anw bɛ l'Amérique jamana de kan yan nɔ ala ka san wɛrɛ ta jira an bɛɛ lajɛlen na kanubaga bɛɛ lajɛlen na nin tun ye Kiyatu Tarawele kumakan ye Malikura kɛnɛ kan. Tiɲɛ wa an kɔni an b'a fɔ dɛ an balimaw ani yan tuma dɔgɔkun tɛmɛnen février kalo o tile 5nan na Mali jamana fanga cɛkɛdaw ɲɛmaw u ka ladala ɲɔgɔn la u ye sariya laɲini 3 bɛrɛbɛn mun ɲɛsilen bɛ salen kan i n'a fɔ nɛgɛjuru siraw baaradaw o ni dɔlɔbaga ka fara nafolo ni wariciw fiɲɛ sira fɛ o hukumu kɔnɔna na ntɛnɛndon Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ ani nafasɔrɔ sira o ni sɔrɔko ministri olu ye baro sigi kɛ ni kunnafondila ye yaasa ka ɲɛfɔli kɛ nin laɲiniw kan nka aw yɛrɛ hakilila ye jumɛn mun de kan ka kɛ ayiwa ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon n'o ye février kalo o tile 14 jamukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Bambara kan an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan ayiwa a y'a jija dɛ nin kana fɔ kɔ. Abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la
fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9